بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمال ما شريفلا تيفي لجوا وموفو نسلامك فولي نو على كيشنا كهنا كبركة أم الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلنا بو أو بسم الله أنجا جمكا حكمكم نلا نو دين برو مي جمكا ينابي ولي كسكنا موما أني كرمو بسم الله ولا سك برو كني دين كنا فنونا bi ankleme ka ankaramo ani ambalma ke bismillah kenen kono mi El Habib Kane ma dogulante jamana kono ay joro chama fa jamana kono Dine Baro hukmu konnala lakala nikelado wajulu kelado way bara chama ke hiji baro fana konnala hadi bi fana abe dine la sila anga jabarani dowla comprendre l'islam africa blue kan adona noy kamni sanchama annabi na je ka baruke dina kuno fundola yana ngadu anga baruko na me ankaramo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh rahmatullahi wa barakatuh shaka biambi ifu ki wali mando hanga wele jabilila kana kuna funi na famando di ama an kume sungalo kan kile damadamani ni ala sonama mina sungalo bismillah sungalo duna ni duna barkamano duna nafamambado oni ibe duna nu bismillah labendo kan sabati ka duna mbay bismillah sungalo fana slame kan bara doke sungalo manga don slame kanti ina fa ya fanya chumna dusukun ta fanfe ama fo spirituellement ni kunta fanfe slame kan sungalo la ben chugodi alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin muhammad ibn abdullah salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabati al-kiram ambe Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka wali nyumondo ala mi ala tikanga ni sigi kura yani watila ka awfu ka wali nyumondo an weli la kana ni kenaka ani au ka kesiri la dine la selila ankara mo ya foju amna alhamdulillah sungolo sira sa to ni ala ya ira shimana kle damado ala kira sallallahu alaihi wasallam alide anya joroy ni yenyi ningali munke mabe ila benga sungolo kono jodi cinyedo ali adama de ala ni iga mabado be na ife mami ka boyi bulu atna chuika na ya sa ila ka fuka bina akachala ibe disposition ta iba kumbe jodi na abe jigimi abe munde dum abe na nyere soro la halaya jumena abe nga dimba ya soro jodi ibe o dabalu betige ko fero betige wasa nanana aka bismillah kanya akana jigina yoro soro ila sungolo ala kira sallallahu alaihi wasallam ay bunya mun fo ani sungolo la akacha ala bilbili doye ni sungolo jora Allah subhanahu wa ta'ala baka here bunda ubele aljina so bebe daile aljina bi masri ka la ben kanya jahanama so bebe datugo ala be shetana ubemne kusiri kudo jolokola okore ko ala ka hine bunda obe yele o wati adama deni o de kasun katemela jabaka ni mogomi ya profiter bara munu be kasungalo kono o bara o fana fsamantia ka bum kurane jiginale kono lilatul qadri ba kono o shukelen ka fsani su bakeli donc fsamantia munu be sungalo la ba ira na ka foko femba do le be kanale namanya ka foko sungalo ka bum kalo badi do abe kanale jurumu ya fa ba kono kan hornyali ba kono hine ba kono fen chama an kan akume kanya akumeli anyemi kira la alaka sahabaula alayhi musallam ya don ni utu sungalo ke ni sungalo bana sahaba ko lu me kalo woro ke o be ka ala deli ala anyi sumin ke anyi seli wonu ka anyi duwo mun ke sungalo ngono ala nga bato mine o be kalo woro ke o be ka ala deli sungalo bintemana ala ka o mine uye no kalo woro imbana o be kalo woro ke o be ka sungalo mimi na le o be ko nyasigi o ba nyasigi ni muye o be commencer ka ala deli ala sungalo irana ala ni sungalo iralana ikandeme anga sika bato ke kanya anga sika antliya kono allahumma ballighna ramadan ukme ala dili ala ka sungalo irula an fle kalo mina no shaaban kalo ala kira kala da kunu sallallahu alaihi wasallam abe sun chaya nin kalola abe ala dili allahumma barik lana fi rajab wa fi shaaban wa ballighna ramadan ko ala ka rajaba ala ka barkadu
an ka baaraw bɛɛ la arajaba kɔnɔ ka barika don an ka baara bɛɛ la sungaloma kɔnɔ la ka tila ka sunkalo yira an kɛnɛ la i bɛ se ka baara fɔlɔ min kɛ k'i labɛn i dusukun na o ye adamaden ka segin Alahu subhanahu wa ta'ala ma ka ala deli fɔlɔ ala k'a yiri la o ye duwawu ye ka tila ka i ka layidu kurakuraya i ni ala cɛ sunkalo caman tɛmɛna ni minnu ye sunkalow ni ɲɔgɔn cɛ n filila fɛn dɔw la n bɛ segin Alahu subhanahu wa ta'ala ma ka tuubi walasa n bɛ se ala ma sunkalo kɔnɔ wagati min o b'a sɔrɔ n jɛlen don ala yafalen don ma deja yanni n ka don sunkalo kɔnɔ an kana a fɔ ko ni sunkalo sera n bɛ tuubi kabini sisan a essayer k'i yɛrɛ dusukun jɛya ka diɲɛ kanu bɔ a kɔnɔ ka ala kota bɔ i dusukun na ka segin ko ka tuubi ka taa Alahu subhanahu wa ta'ala ma k'i dusukun ko ka di ala ma wasa sunkalo ka na a sɔrɔ i ni ala réconcilielen non déjà parce que an caman b'o fili kɛ ni nin waatiw sera an b'a fɔ ko bon ni sunkalo sera an bɛna commencer ka nin dabila an bɛ nin dabila sisan de i b'a dabila kabini sunkalo ma don ni sunkalo donna a tɔ bɛ nɔgɔya ni ala yafara e ma ka sɔrɔ sunkalo ma se e tuubira yanni sunkalo ka se i ye ala kota to yen yanni sunkalo ka se ni sunkalo donna o bɛ renforcer de mais n'i ko k'i b'a ɲɛɲini sunkalo kɔnɔ a ka ca la i bɛ échouer o de bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ o bɛ don sunkalo kɔnɔ tuma min na de u b'a fɔ k'u bɛ tuubi ka segin u kɔ bon i b'a sɔrɔ i bɛ sunkalo daminɛ ni farifoni ni nisɔndiya dɔ ye mais labɛn ma kɛ ka sunkalo ɲɛsigi donc o labɛnbaliya bɛ jouer i kan c'est comme ni balontanna donna terrain kɔnɔ ka sɔrɔ a ma réchauffement kɛ fɔlɔ sɔrɔ a ma réchauffement kɛ dɔrɔn a nana dɔrɔn changement kɛra ale bolila ka don terrain kɔnɔ a ye i b'a fari foni daminɛ la mais a bɛ tila ka rattraper mɔgɔ min tɛ entraînement kɛ n'o donna compétition na a b'a rattraper peut-être que i b'a ye a bɛ a daminɛ ni farifoni ni courage mais n'a sera yɔrɔ dɔ la dɔrɔn a bɛ jɔ donc adamaden kan ka a dusukun sanuya a bɛ fɔ o ma ko examen de conscience k'i miiri ni Alahu subhanahu wa ta'ala cɛ tiɲɛ na bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn nin défaut ninnu bɛ ne la faut que n ka ninnu corriger tiɲɛ na ne donna ala gasina ninnu na ne ye karisa tɔɲɔ nin na i ni ala ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a essayer k'i réconcilier i ye hakɛ minnu tiɲɛ mɔgɔw ka hakɛw segin u ma yafa ɲini mɔgɔw fɛ i ni mɔgɔw ka bɛn i k'i tigɛ ala ka jɔnw na nin waati la ni gɛlɛya b'i ni mɔgɔ mɔgɔ cɛ a ɲini i k'olu dilan donc a b'i dɛmɛ i dusukun bɛ sanuya nɔrɔ bɛ na dusukun na juguya ni hasidiya i ye dibi de ye ala ye adamaden dusukun da ni nɔrɔ de donc juguya ni hasidiya ninnu a bɛ énergie négative tubabu b'a fɔ a b'o de bila dusukun na c'est comme an k'a fɔ bamanankan na a bɛ fiɲɛ de bila dusukun na dusukun bɛ fin f'a nɔrɔ bɛ duga mais n'i y'olu bɔ i dusukun na dɔrɔn dusukun jɛlen bɛ to i ni nɔrɔ bɛ don sunkalo kɔnɔ baara fɔlɔ min n'an kan ka kɛ o ye ka segin ala ma ka tuubi y'a dɔn o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka taabolo ye don o don a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a kun bɛ ten de a kɛrɛnkɛrɛnnenya nin waati ninnu na an kan k'o kan taabolo ye ka segin an yɛrɛ ma an yɛrɛ ni ala ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn min ka ɲi an na min man ɲi an na maaw b'an tanu ni fɛn caman ye i b'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ an na min man ɲi maaw t'o dɔn mais an b'o dɔn an yɛrɛ la bon ala fana b'o dɔn ka tɛmɛ an kan donc an k'olu corriger n'an y'olu corriger an jɛlen bɛ se Alahu subhanahu wa ta'ala ma sunkalo kɔnɔ n'ala sɔnna inshallah. Nin ye dusukun ta fanfɛla ye hadamaden kan k'i dusukun saniya ka sunkalo makɔnɔ cogo min na an b'a fɔ ma ko pratique baara kɛnɛkan baaraw yɛrɛ minnu bɛ yen sunkalo fana kan ka labɛn cogo di parce que i y'a fɔ cogo min na an man ka don sunkalo kɔnɔ tɛ ka sɔrɔ programme dɔ t'an bolo an kan ka sunkalo labɛn cogo di pratiquement kɛwale ta fanfɛ. Alhamdulillah an karamɔgɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a y'o exemple fana di an ma ale de y'a ɲɛ jɔyɔrɔ ye fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o ye ala bato ye mɔgɔ bɛ sunkalo kunbɛn n'a ye d'abord c'est important que an ka sunkalo c'est-à-dire waati yɛrɛ cogoya la sunkalo bɛ adamaden bila waati naturel kɔnɔ quoi yɔrɔ anw fɛ sisan an degelen don min na o ye tile journée 24 heures de ye o de y'an taabolo ye
mais ala ye danni kɛ cogo min na a tɛ ten quoi tile bɛ bɔ a bɛ bin waati dɔ la o ye tile bannen su fana y'a dama waati de ye su bɛ daminɛ ni tile binna ka taa se fajiri waati ma ka taa se tile bɔli ma o de ye ala ka dancogo ye mais le fait que an bɛ kalo 11 kɛ an degelen don 24 heures de la hali 1 heure 2 heures an b'a fɔ de 1 heure du matin 2 heures du matin donc déjà sunkalo b'an na segin normal la parce que i bɛ sun daminɛ ka kɔn tile bɔli ɲɛ k'a tigɛ ni tile binna donc tile de ye sun ye ça veut dire que ni tile binna e ye sun tigɛ dɔrɔn o ye tile bannen ye su de daminɛra sisan bon i m'a ye Allah subhanahu wa ta'ala ye samanciya dɔw fɔ su la pour que i k'olu sɔrɔ f'i ka su ni tile calcul maîtriser a bɛ fɔ sisan nɔ ko ala y'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam Qur'an kɔnɔ qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil al-Qur'ana tartila nisfu al-layl su tilancɛ waati jumɛn su tila sabanan o tila kelen bɛ bɛn waati jumɛn ma a tila sigiyɔrɔma saba fila bɛ bɛn waati jumɛn ma munna an bɛ suguri dun suguri initiera waasa an ka fɛn dɔw de profiter mais n'an tora 24 heures cadre kɔnɔna la tuma dɔ la fɛn caman ma échappé o de la i b'a ye ala yɛrɛ ka sahabaw u tun bɛ mun kɛ n'u ye safo seli dɔrɔn u b'u da o tun ye ala yɛrɛ ka sunna ye n'a ye safo seli dɔrɔn a bɛ don safo kɔfɛ a tɛ bɔ a tɛ taa yɔrɔ la o de y'a to an y'a ye hali an karamɔgɔ la fɔlɔ ni safo selila i b'a mɛn a b'a fɔ ko e y'i ka safo datugu wa non ne m'a datugu fɔlɔ n bɛ fɛ k'a to ni n sera so parce que datuguli ye jumɛn n'a ye safa ni witiri seli ka ban dɔrɔn foyi tɛ kɛ o kɔfɛ o banna a b'i da de sisan donc n'a sɔrɔ fɛn b'a bolo k'o kɛ a b'o kɛ yan n'a ka safa ni witiri kɛ n'a sɔrɔ a tun bɛ kɛnɛma a bɛ safo seli ka safa ni witiri to n'a donna so kɔnɔ n'a y'a datugu dɔrɔn a banna ale tɛ bɔ bilen donc déjà an k'an commencer k'an yɛrɛ dogo la kabini sisan de façon pratique an ka commencer k'an yɛrɛ dege ka su ni tile programme cogoya dɔn ni an ye fitiri seli an k'an ka programme commencer k'u dilan ka ɲa ka da joona ka sunɔgɔ barisa sunkalo fɛ i kan ka wuli ka suguri dun bon n'i ma dege a la i b'a ye mɔgɔ caman bɛ sɛgɛn sunkalo la suguriko la mun na parce que an degelen tɛ nin rythme na dɔw b'a préférer ka to u ɲɛ la fo minuit 1 heure ka dumuni kɛ k'u da u tɛ wuli bilen mais waati dɔ de fɔra suguri la ka kɔn fajiri waati ɲɛ dɔɔni gundo dɔ de b'o la o f'i ka wuli k'o kɛ de e min ma wuli k'a kɛ a t'i ka sun tiɲɛ mais maa min wulila k'a kɛ i n'o tɛ kelen ye a t'i ka sun tiɲɛ a t'i bali ka sun nka maa min wulila k'a kɛ i n'o tɛ kelen ye i n'o tɛ kelen ye ni e y'i ka mobili ta ne ye n ka mobili ta an ko k'an bɛ taa Gawo ne donna station kɔnɔ ka vidange kɛ e y'i jɔ kɛrɛfɛ ka ne kɔnɔ i ye carburant ta ne ye carburant ta an taara ne min ye vidange kɛ ni e min ma vidange kɛ tɛ kelen ye o vidange kɛbaliya in t'i ka mobili bali ka boli o mais a b'i rattraper voilà donc suguri initiera ko dɔ de kama an k'an yɛrɛ dege o la k'an ka heure charger depuis ça an k'an yɛrɛ déconnecter ka bɔ fɛn dɔw la parce que généralement safo kɔfɛ i b'a ye an b'an intéressé télé ni programme wɛrɛw ka sɔrɔ nafa foyi t'u la réseaux sociaux depuis ça an k'a essayer k'an déconnecter donc sunkalo bɛ se o b'a sɔrɔ i degera la a bɛ nɔgɔya i bolo sunkalo ye alabato waati de surtout sun depuis an bɛ nin waati mun na ni salon sunkalo juru tun b'i la i jija depuis sisan i k'a sara kana to sunkalo ka se ka juru to i la c'est très important parce que min ka ɲi nin waati la min ka kan o ye nafila sun de ye mais e ka juru bɛ ne la ne m'e ka juru sara ne bɛ se ka na cogo di k'a fɔ ko bon ko nin minɛ i k'a bila i kun n ye nin d'i ma ten cadeau n k'i ka juru sara o de ka kan ka kɛ fɔlɔ o de bɛ nafa o de bɛ ne nafa donc an k'an ka sunjuru sara ka bɔ an kana fɔlɔ ni sunjuru tɛ maa min kana i k'i yɛrɛ dege sun na nin waati la alakira sallallahu alaihi wasallam Shaaban kɔnɔ a tun bɛ sun kosɛbɛ hadisa dɔ la ko nin waati ninnu Shaaban kalo kɔnɔ ko baaraw bɛ yira Allah subhanahu wa ta'ala la ale bɛ fɛ n'a ka baara bɛ yira Ala la waati min na a ka sɔrɔ a sunnen don an ba Aisha fana b'a fɔ an ye ko kira tun bɛ sun k'a bɛ k'i ɲɛna k'a tɛ sun tigɛ quoi awɔ ko waati dɔ la a bɛ sun ka sun a bɛ k'i ɲɛna k'a tɛ sun tigɛ komi waati dɔ la a bɛ sun jɔ quoi a bɛ k'i kɔnɔ k'a tɛna sun tuguni komi k'ale ma deli ka kira ye ka sun kalo la komi a bɛ sun Shaaban kalo kɔnɔ cogo min na k'a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛna kalo bɛɛ de sun munna parce que ni i ye sun rythme ta depuis sisan
sunkalo bɛ don o b'a sɔrɔ i degela la a bɛ nɔgɔya sunkalo ye kuranɛ kalan kalo ye i yɛrɛ dege kuranɛ kalan na depuis sisan silamɛ ka waati bɛɛ i kan ka Ala bato i kan ka kuranɛ kalan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo y'a kalo ye maa caman ni kuranɛ ka relation dan ye sunkalo ye n'i degera la sa don o don i bɛ hizib kelen kalan kuranɛ la sunkalo bɛ don o b'a sɔrɔ i y'o rythme ta parce que dɔw b'u sigi ka programme kɛ ko ni sunkalo sera n bɛ kuranɛ jigin c'est-à-dire n bɛ hizib 2 kalan don o don donc sunkalo la au moins n bɛ siliki kelen sɔrɔ non depuis sisan a daminɛ to ka hizib 2 kɛ depuis sisan to ka hizib kelen kɛ depuis sisan sunkalo bɛna don dɔrɔn o b'a sɔrɔ i habitué la i b'a sɔrɔ i ye delina sɔrɔ a la a tɛna gɛlɛya i bolo par contre dɔw bɛ yen nɔ le fait que i m'i yɛrɛ programme k'i dege a la depuis sisan n'i donna sunkalo kɔnɔ dɔrɔn o b'a daminɛ mais sunkalo bɛ se yɔrɔ dɔ la dɔrɔn i b'a ye fari faga bɛ na donc an k'an yɛrɛ dege kuranɛ kalan fana la depuis nin waati nafila seli waati ye sunkalo ye depuis sisan n y'a fɔ cogo min na n'i y'i ka su programme kɛ ka su ni tile bɔ ɲɔgɔn na k'i ka programme décharger à partir de maintenant safo kɔfɛ i t'i da don ko wɛrɛw la minnu tɛ Ala ko ye i yɛrɛ dege i ka so kɔnɔ i ka nafila seli Ala kira ka hadisa dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ko isna ashara raka tabni li nafsika baytan fil janna jogo 12 ko n'i y'o sɔrɔ don o don k'i bɛ alijinɛso dɔ jɔ i yɛrɛ ye a ye jogo 12 in tila farida 5 ni ɲɔgɔn cɛ nafila minnu bɛ seli fajiri kɔfɛ ni sali fana sera yanni i ka sali fana seli i bɛ jɔ ko 2 seli ni sali fana seli i bɛ jɔ ko 2 kɛ ni lansara sera yanni i ka lansara seli i bɛ jɔ ko 4 seli lansara kɔfɛ nafila tɛ yen n'i ye fitiri seli i bɛ jɔ ko 2 seli safo kɔfɛ i bɛ jɔ ko 4 seli jɔ ko 12 ko Ala bɛ so dɔ jɔ i alijinɛ kɔnɔ donc i yɛrɛ dege la kabini sisan su fɛ i ka to ka nafila caman seli tilegan fɛ i ka to ka nafila seli ka fara i ka faridaw kan n'i degera la kabini sisan n'a fɔra i ye ko jɔ ko 12 ko bɛ so kelen jɔ i alijinɛ kɔnɔ ni sunkalo donna e b'i ka calcul kɛ e bɛ fɛ ka so joli de jɔ i yɛrɛ ye alijinɛ kɔnɔ donc i b'o jɔ ko 12 kɛ o hakɛ la sunkalo ye saraka bɔ waati ye kabini sisan i yɛrɛ dege a la i yɛrɛ dege fɔnisɛrɛya bɛ dege de maa tɛ wuli don kelen ka kɛ fɔnisɛrɛ ye jogo bɛɛ bɛ ten donc kabini sisan an ka to ka hinɛ fantanw na mɔgɔ ka n'i sigi fo dɛsɛbagatɔ ka s'i ma an bɛɛ b'u yɔrɔ dɔn maa min dɛsɛlen don i yɛrɛ ka sigida la maa dɔ bɛ a tɛ delili kɛ mais i yɛrɛ b'a dɔn ko a degunnen don s'a ma dogo la i ka fɛn k'a ye n'i taara misiri la dɛsɛbagatɔw bɛ yen i se ye min ye a k'u ye n'i degera la depuis sisan sunkalo mana don a kɛli bɛ nɔgɔya i bolo baara o baara bɛ yen nɔ ko Ala bato don ko baara ɲuman don ka i yɛrɛ dege a kɛli la nin waati kɔnɔ nin bɛɛ ye fɛn min bɛ adamaden labɛn ka kɔn sunkalo ɲɛ sunkalo bɛ se o b'a sɔrɔ ninnu bɛɛ jora i fari la maa dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ rajaba ni sunkalo makɔnɔ ni sunkalo kalo 3 bɛɛ sun donc u degera la sunkalo bɛ se a tɛ foyi tiɲɛ u ye donc ka kuma in résumé dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ yen ni Ala bato don ni ɲuman don k'i cɛsiri a kɛli la sisan o b'a kɛ sababu ye i bɛ labɛn yanni sunkalo cɛ sunkalo bɛ se waati o waati a b'a sɔrɔ i degera la. Habib an ye faamuyali sɔrɔ nin na mais hali yanni an ka kuma kuncɛ n'a fɔra k'i ka ladilikan dɔ di an ka jamana in bɛ lahala min na bi n'a fɔra k'i ka ladilikan dɔ di jamanadenw ma furukufuruku min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka sunkalo profiter cogo di pour que ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Yɔrɔ Ala ye chance d'an ma Ala kira de y'an ka référence ye ale de y'an ka modèle ye Ala kira nalen Madina sallallahu alaihi wasallam a ye baara fɔlɔ dɔw kɛ a ka baara fɔlɔw la a belebele dɔ ye kɛlɛ dɔw tun bɛ a y'olu ban a ye badenya don Awsi ni Khazraji afwan Ansar ani muhajirinaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ tun bɛ Awsi ni Khazraji ni ɲɔgɔn cɛ a y'o ban Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye Madina dancɛw recensé a ye Madina frontières délimité a nalen Madina bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ ban yɔrɔ jumɛn a ye wathiqatul Madina la charte de Médine a y'o élaboré
yana ko élaborer ay recensement kɛ k'a dɔn yahudiya joli bɛ Madina chrétien joli bɛ Madina silamɛ joli bɛ Madina o recensement résultat y'a yira o don k'a fɔ yahudiya ni chrétien tun ka ca ka tɛmɛ silamɛ kan donc wasiqa dilantɔ an bɛ se k'a fɔ ko constitution a ye ninnu bɛɛ consulter ka na silamɛw fana consulter f'u ye accord sɔrɔ ça veut dire ala kɛra démarche dɔ de kɛ o démarche ye jumɛn ye a ye Madina territoire délimité dugukolo fo faso de ka kɛ yen fɔlɔ faso ka exister an bɛ yɔrɔ min na bi Mali ka existence menacée len don fan caman fɛ donc il faut que Mali yɛrɛ ka exister Mali ka kan ta ye an ko k'an ka priorité fɔlɔ ye an ka priorité filanan ka kɛ ni Mali kɛra an ta ye anw minnu bɛ Mali kɔnɔ anw kan ka kɛ jumɛn ye ala kɛra ye ni recensement min kɛ a ye fɛn dɔ de don Madina kaw la ni wasiqa ye o ye jumɛn citoyenneté jamanadenya patriotisme il faut que an ka jamana sɔrɔ an ka kɛ jamanadenw ye yan'an an ka kɛ yahudiya ye yan'an an ka kɛ chrétien yan'an an ka kɛ silamɛ an ye jamanadenw de o de kama Madina wasiqa la a fɔra ko ni mɔgɔ bɔra kɛnɛma ka na bin Madina kan yahudiya chrétien silamɛ bɛɛ ka jɛ k'o tigi kɛlɛ a ma fɔ ko ni mɔgɔ binna silamɛw kan silamɛw k'u yɛrɛ défend ni mɔgɔ binna yahudiyaw kan yahudiyaw k'u yɛrɛ défend mɔgɔ kɔni mana bɔ kɛnɛma k'i bɛna bin Madinaka dɔ kan bɛɛ de bɛ jɛ k'a tigi kɛlɛ o de y'a to yahudiya dɔw ye kɛlɛ kɛ silamɛw fɛ Madina défenni kosɔn u ni silamɛw tɛ hakilina kelenna diinɛ ta fan fɛ mais an bɛɛ ye Madinaka ye mushriku nana bin silamɛw kan u nana u sɔrɔ Madina de donc an bɛ bɔ Madina ko kama hali n'an ma bɔ silamɛya kama yahudiya dɔw ye kɛlɛ kɛ silamɛw fɛ u nana u ka biɲɛw kalifa Alakira la ko an bɛ taa n'an sara i b'a kɛ tan an kɔfɛ an ka diinɛ y'a fɔ ko ka kɛ tan de itan an maliyɛnw n'an y'o lajɛ dɔrɔn ka Alakira ka o manhaj lajɛ alayhi salatu wasalam an b'a dɔn k'a fɔ an kan ka jɔrɔ ni Mali ye kɛlɛw bɛ ni fitinaw bɛ yɔrɔ minnu na an ka fɛɛrɛ kɛ o fitina ninnu ka bɔ yen o kɛlɛw ka ban Mali ka k'an ta ye ni Mali kɛra an ta ye an ye malidenw de an ye jamanadenw de jamanadenya in kama n bɛ nin parti la n bɛ nin parti la n bɛ nin taabolo la n bɛ nin taabolo la an b'o bɛɛ to yen n ye kɔrɔnfɛ mɔgɔ n ye tilebinfɛ mɔgɔ n ye camancɛ mɔgɔ ye an b'o bɛɛ to yen an bɛɛ maliyɛn an bɛ ɲɔgɔn minɛ n'o minɛlan ye an bɛ sunkalo profiter ni duwawu ye an bɛ sunkalo profiter ni hinɛ ye ala ko ko awwaluhu rahma sunkalo dimension fɔlɔ ye hinɛ de an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka hinɛ jamana in na n'an ye jamana faamu ka jamanadenya faamu an kan ka hinɛ jamana la jamana tɛ anw dɔrɔn ta ye wa kalifalen don an na an bɛna a di dɔw de ma sini i n'a fɔ dɔw y'a da anw ma bi cogo min an faw u y'a ɲuman di anw ma an kan ka a dilan k'a lasago ka ɲa ka tɛmɛ olu ta kan k'a di an denw ma donc o hinɛ ani yafa kalo ye sunkalo ye an kan ka a profiter ka yafa ɲɔgɔn ma kɛlɛw ni furukufuruku sigi la o ye diyagoya ye an k'olu bɔn an ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'o bɔ yen duwawu jaabi min bɛ sunkalo kɔnɔ n'an y'o profiter ka duwawu kɛ a ka ca la an ka laɲini min ye jamana in na Allah subhanahu wa ta'ala b'a nɔgɔya an ye ya rabbal alamin a kɛ o cogo in na laɲiniw ye min ala ka o sabati ka jamana in segin an ta la ka jamana in kɛ basigi jamana in i n'a fɔ a tun bɛ ten ka kɔrɔ cogo min na dakuruɲɛ laban ni ka duwawu kan yan karamɔgɔ dakuruɲɛ laban min b'an bolo o ye k'a fɔ silamɛw ye an ka ɲɔgɔn minɛ jamana in y'an ta de i mana kɛ diinɛ o diinɛ la i mana kɛ siya o siya i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ ye jamana in y'an bɛɛ lajɛlen ta de an ka ɲɔgɔn minɛ an ka jamana in lajɛ an ka dɔn k'a fɔ kunun Mali de ye Afrique de l'Ouest kun tɛ yen empire minnu tun bɛ fɔ empire du Mali empire du Ghana o y'a sɔrɔ dugu caman tɔgɔ bɛ fɔ bi u kun tɛ yen donc ko in fanga ka bon kɛlɛ ni fitina ni fɛngɛ dɔw ma ka Allah subhanahu wa ta'ala deli an karamɔgɔw minnu b'an ɲɛ ka an bilasira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye téléso in initié k'a di jamana ma k'a di silamɛw ma k'a fɔ ko jamana jɔ kuma ka fɔ a kɔnɔ ala ka ci k'a lase a kɔnɔ an bɛ ala deli si kuntagalajan ani labanko ɲuman ala ka di an n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ segin ka an karamɔgɔ Habib Kane fo ka waleɲuman dɔn ni diinɛ baarakɛla don jamana in kɔnɔna la
an ka wele jaabi la ka duwawu kɛ a ye ka tila ka duwawu ɲini a fɛ ni waatiw de waati minnu ni waati baw de don an kun dalen bɛ waati ba fana kan n'o ye sunkalo ye an ka jija an ka sunkalo labɛn sunkalo kana na kana cun an kan walasa fusamantiya ni bonya minnu fɔra sunkalo kɔnɔna la an bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'an y'a labɛn de n'an y'a labɛn fusamantiyaw ni bonya ni duwawu jaabi minnu fɔra a kɔnɔna la an bɛ se ka o bɛɛ sɔrɔ ni a labɛnna labɛn na belebele min bɛ yen nɔ n'an bɛ se k'o sɔrɔ sunkalo kɔnɔna la o ye an k'an ka jamanadenya segin an yɛrɛ ma an bɛɛ kelen kelen ka segin an yɛrɛ ma sunkalo in bonya kosɔn ka duwawu kɛ duwawu jaabi fana n'a saritiw de don fo bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya dilan ka ɲa ka taga ka ɲuman ŋaniya i balima ye e t'a fɛ tɔɔrɔ min k'i sɔrɔ kan'a to e ka acte dɔ kɛ sababu ye o tɔɔrɔ k'i balima dɔ sɔrɔ an bɛ Alahu taala deli sunkalo in Ala k'a don an kan hɛrɛ la ka duwawu jaabi ni fusamantiya ni hinɛ ni bonya minnu fɔra kɔnɔ an bɛ Alahu taala deli Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na ani aw ka kanu ma ka taa nin jɛmukan ye Dine Baro ni Dine Baro tɛ fɔ aw minnu kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي